Ana mama bita mana ko kile bitika mana ko kile na ne kondale ndo kasi mode na mendara la tuguni. Ana manyi ni Madame Seydou Alana. Madame Seydou Maka. Sidi Sina Gade. Amoni Didi Kabo Somoso Jama. Panajara de Nanawali Sirikadi Wadi. Yo. Moni Dari Sori Demoso. Yaka Jelemuso Kuba Kanote. Kasimu Sina Kanyade. Amoni Didi Didika, America de French Chamana, Adesso million Chamana, Kansopura Masadona, David Corale, Nakura Kabude, Andara de Kudina, Makita Bokuna de Kudina, Kudiwari. Almost in America Dome, Barika Kasuna Kumara, Tabona Gansa, Barika Moja. So, Soma perdi. Sini nabani. Madame Seydou. Ini kami masa maduka nyesugidu katisi mande sila kumenida kumeje mima diliala. Maka karunadi apa karubedi minangaru edi. Hey, wallahi umusenen ta furula. Ayi, wallahi shidi de furula. Kasi musenen ta de furula. Sitan jara de furula. Madame Seydou Maka. Madame Seydou Alana. Wallahi. Wallahi shidi de karane Muhammadu fe. Kalozola. Ayen kanu. Kan kanu ko fe kan kanu nyana. Kalozola. Dongo ayeminge saya de bisema ate bongono men neto barikada bay neto fo bagay ndogoni balabia balade bise ko fo. Namo. Balabo fo mi soro ka wore dantike. Tati baba. Namo. Ne bora ntaraja sisi balaja ngo sisi ba kuna mongo shiro yeni abi ben million de ma. Aito sampe ka machima ka million jantarandai. Ako bala mito ifa bolo no ibalma ke Seydou. Seydou kelenga ne jigi tugundara nkoro musole la je no umusenentai. Ndo na ngome kuma ajogo kama ngo umunete kuma ina. Kasi ekera madu kamara yene bolo. Ikera anfe ado Musa Massa Kumba Massa. Aitega mina ko Seydou siginable Seydou bala ni ngo ka million yene go. Nga anti yenko anfa sara amakalo filasoro. Ya saya de chiye parce que ni bolo le bisa on se n'entend ye muke fait on fait ni mama ko bi toala kele d'une valeur de 3 à 4 millions la ilaha illallah mamanda rasulullah asiye kiyawa masina bosolu siye kiyawa nani ne ngano ba jama aodesa osa dugukolo ye finadigi minɛ komi ye weleli kɛ a ko Mahamadu ini dɔgɔninw n'a ye dɔrɔmɛ kelen bɔ bi ne ma yafa a kun bɛ Dubaï ne mɛnna ka misi n ye misi i b'a fɔ ko Mali
misi kelen sogo panyawari nye wuro kata saya ka on bolo komi konyo malo ji carton nono tulu asima dese ne ba ye ko ni pomu de bina ani raisin mariage la mesaya pomu raisin mariage la kata malek lero la kabashi fa akofru tobili kala ka sara parama ala telemani songo kata ni songo ko ni toro me do ala ko ta ya fa yi ko si di de ma ko saya bi se ma ko ti bon ko akafule ka personnel de yere kay ko tugo kamara Madu. Adale no makamo madina sisa abe imurala baba ne se kita bon makama na nyabwala ada mama be da mana ko kile bitiga mana ko kile na ne ko ndale ndo kasi mo de na mendara la tuguni ada manyi ko madamo Seydou alana so madamo Seydou maka sidi sida gade omoni didi ka boso muso jama fana jara de na wali sidi gali wali yo moni dadi sore de muso ya ka tele muso e ko ba kanote kasi musira tanare omoni didi ka ana basira didi ka abarika de french mana abeso million chamana Sobura Masadona, Dadita Kole, Nakura Kabote, Andara de Kunida, Makita Bokuna de Kunida, Kudiwani. Almost in a Tabarika Dome, Barika Kasuda Kumara, the Bonagaza Barika Momoja. So ma perdi Aye,